Donokan fɛ ani kalamaw ni dɔnkilida ni ka fini jamaw don ni muso ninnu ka nangɔbɔgɔmɔgɔw yɛrɛ la n'o bɛ ka yala Amerika tɔgɔda siradaw la min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔrɔnyanfan fɛ o bɛ nangɔbɔgɔw firi dugu ma walasa ka dugu lakana olu de bɛ wele ko kɔmiyaw sigida labarali la hali n'a taara sɔrɔ k'a fɔ maaw b'o magɛn ka dɔgɔya bidon na Adjoa Misuma fɛ min y'o dɔn kabini san 16 kɔmiya nafa ka bon kosɛbɛ. Je suis fier d'être combien parce que si je sais que je ne bɛ waso ni kɔmiyanya ye sabula ne b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ adamadenw ka ɲɛnamaya de kisi awa ni se tun bɛ ne yɛrɛ ne tun bɛ n'a ɲini Eta fɛ k'a fɔ a ka banabagatɔw dɛmɛ walima ni se tun bɛ ne yɛrɛ tun bɛ fila ɲini ka taga dɔgɔtɔrɔso la walasa ka fila di banabagatɔw ma nka u b'a fɔ k'a fɔ anw ye subagalen ye. Kɔmiya ye mɔgɔ ye min ɲɛ dɔnniya ka bon kosɛbɛ fura ani yiridɔn na. Filɛli ni furakɛli kɔfɛ kɔmiya se bɛ dugu kunka ko bɛɛ lajɛlen na masa walima ɲɛmɔgɔ si tɛ sigi kɔmiya kɔ awa ni kɔmiyaw de bɛ jɛn ka baara kɛ awa u ka mara bɛ kɛ kɔmiyaw ka dɛmɛ kɔnɔ. Nin bɛ anw degun kosɛbɛ sabula nin ye anw ka laada kɔrɔ ye anw bɛnbaw ye minnu kɛ nka dɔw de y'a kɛ bi fɛn ye fɛn min bɛ tɔɔrɔ lase adamaden ma. Muso bayirika de bɛ Côte d'Ivoire jamana na ani Ghana minnu bɛ kɔmiya ye i n'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen f'i ka kalan na de awa pan ka cun t'a la maa o maa y'a kanu ka kɛ kɔmiya ye hali ni jinɛ t'i kɔ i bɛ kalan baara la walasa i ka sigida dɛmɛ. A ka di mɔgɔ min ye i bɛ kalan bana furakɛ la ni ka furaw yɛrɛ la awa i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni fura dilali ɲɛna i bɛ banaw ye ka se ka adamadenw dɛmɛ hali n'a sɔrɔ jinɛ t'i kɔ nka o bɛɛ n'a ta jinɛtigiya bɛ dɔ de fara i ka se kan bana furakɛ la ani adamadenw dɛmɛni na. Jinɛtigiya taamasere mana ye maa min na i bɛ kalifa kɔmiyamatigi dɔ ma walasa k'i kana k'i dɛmɛ walasa i bɛ se ka i ka jinɛw mara ɲɛ min na ni ka nafa sɔrɔ ka tanaw to yen ni ka kalan caman kɛ walasa i bɛ se ka kɛ jinɛtigiba ye ɲɛ min na. Kabini ne ka denmisɛnniya wagati jinɛw ye ne ta awa o ye n sɛgɛn kosɛbɛ n tun bɛ bana wagati bɛɛ nka bi ni tumana min na o taala ni ne mami Aboso fɛ ale min ye kɔmiyaw ɲɛmɔgɔ ye a ye n dɛmɛ kosɛbɛ ka furaw jan awa a ye n kalan bi n ka kɛnɛ foyi tɛ n na n bɛ ala ka n ka baaraw kɛ ni jɔw ye fura o fura n'a y'a jan ni n y'a kɛ adamadenw na o bɛ furakɛ ne tɛ tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma. Ɲɛtaa ye kɔlɔlɔ min lase komini ka tɔnba ma o kɛla sababu ye ka kalanso dɔ dayɛlɛ kabini san 1992 kalanso min bɛ wele Centre Initiatique de Komiya NOASO n'o bɛ Côte d'Ivoire kɔrɔnyanfan fɛ o kɛla ministère ka sariya kɔnɔ kabini san 2014 o kalanso in bɛ kalanden 20 ɲɔgɔn ta san o san k'o kalan san 3 fo ka taa bila san 7 ɲɔgɔn na walasa komiya dɔnni kana tunu. Alain Amonchi, VOA Bambara, Abidjan.